Sirifula Jabaramuso filɛbagaw i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na nin kɛnɛ in kan an ka foli lase ministre ma Aluseni Sanu ka se douane directeur général ma l'inspecteur général des douanes Amadou Konate nin kɛnɛ in kan an b'u fo yamaru dila an kana Sikaso min bɛ kɛ sababu ye Sikasokaw n'a dɔ jɔyɔrɔ min bɛ u ka douaniers la mirina b'u kɔnɔ dans le temps walasa ka se ka service in assainir k'a kɛ yɔrɔ ye maaw na ɲɛbɔ yɔrɔ mun fɛ maaw na service nege minɛ yɔrɔ mun fɛ service tɛna kɛ sirankɛ yɔrɔ ye bilen k'a fɔ n'i ye douanier ye n ja bɛ tigɛ hali n'a sɔrɔ i ɲumankɛla ye ko k'o ban ka pewu ka na ni réforme ye n'o ye yɛlɛma kuraw ye olu bɛɛ lajɛlen k'o dɔn an ye dantigɛli kɛ aw ɲɛna da la k'a fɔ le directeur régional des douanes de Sikaso colonel Ater Ag Bazet an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati a n'a ka chef de division min bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an na kunnafoni caman sɔrɔ kunnafoni an n'o caman sɔrɔ nin kɛnɛ in kan walasa an na somɔgɔ sama bɔ an b'o kɛnɛ de kan nin waati in na o la kuma an n'a di min ma bamanankan na k'a fɔ a cɛɲi na ne ni aw ka ɲɔgɔn faamu a la o de ye lieutenant colonel Musa Gawusu Sisoko chef de division des bureaux an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in a kɛrɛfɛ min ye lieutenant colonel Alayi Ba chef de division des services des brigades nin waati in ale bɛ kɛrɛfɛ min bɛ kɛ sababu ye kumaw na ta cogo mun kan aw na faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ laɲini ye mun ye k'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ nin cakɛda in na anw k'a faamu mais ka se ka maramafɛnw kɛlɛ sisan minɛnw an ye nin bɛɛ kunnafoni sɔrɔ an bɔra don tɛmɛnenw na an bɔra chef de bureau n'o ye hɛrɛma kɔnɔ chef de bureau ka bureau kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ fɛn jugu caman minɛna douane fɛ n'o tun bɛna don jamana in kɔnɔ ala ni ninnu ka vigilance loyauté n'o kun tɛ ninnu kunna don a bɛ tiɲɛni jumɛn lase jamana kɔnɔdenw ma ala de b'o dan dɔn o la anw bɛ yan nɔ walasa ka kumaw ta k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ni ce aw ka danaya kɔrɔkɔrɔ la Sirifula Jabaramuso kan. Monsieur le chef de division, oui, c'est que service a ɲɛfɔ an ɲɛna hakilila jigila douanier caman nana nin kɛnɛ in kan mais kuma o kuma n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ kura bɛ fara an ka telelajɛbaga kan an b'a fɛ k'a dɔn douane yɛrɛ kɔrɔ ye mission joli kalifalen dɔ la mun ni mun fɔlen don a ɲɛna k'a k'o kɛ la mission principale. Aw ni ce an b'aw fo mission douane mission ye mission saba ye a mission fɔlɔ o ye ka droit ni taxes ka minan lajɛ ka minan évaluer ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ko nin kan ka nin wari hakɛ de sara faso ye ni o y'o sara o bɛ bila an ka faso jiginɛ kɔnɔ n'o o ye trésor public ye o ye douane ka mission fɔlɔ ye donc ka wari ɲini mais wari ni a bɛ lajɛ minan minnu bɛ don ani minnu bɛ bɔ ka olu sɛgɛsɛgɛ u kan ka wari hakɛ min yɛrɛ sara jamana ye douane bɛ o de mina k'a bila faso jiginɛ kɔnɔ trésor public kan o ye an ka mission fɔlɔ ye bon ni o mission bɔra yen an ka mission filanan o ye jamana nafasɔrɔ siraw n'a a bɛ fɔ o ma ko économie bon o économie ni douane ye a lajɛ an ka nafasɔrɔ opérateur ba dɔw bɛ yen opérateur économique ba dɔw bɛ yen olu bɛ usines jɔ ka usine baw jɔ ka baara kɛ yɔrɔ belebeleba dɔw dayɛlɛ min bɛ se ka min ye an ka emploi ye ka olu ɲɛtaga sabati bon pour que ka olu lakana k'u lakana jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min ka kan ka olu ka usine ninnu lakana o y'a mission économique côté ye bon o la fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ o lakanani ni a tɛ kɛ kunfɛ a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ pour que fɛn minnu kan ka don n'a kan ka olu ka cakɛdaw u ka usine ninnu bi n'u tɛ donna sariya kɔnɔ an ka olu bali o b'olu lakana
o ye mission économique ye. Bon o kɔfɛ mission sabanan ye mission wɛrɛw ye. O ye an bɛ baara kɛ service da caman ka baara kɛ. I b'a fɔ komi santé bɛ o la n'o ye kɛnɛya ta fanfɛla ye. O la an bɛ minnu ye produit ninnu ye ka produit lakana k'olu contrôler u kana dun. Produit jugu ninnu i n'a fɔ komi fura contrefait ninnu an bɛ olu contrôler ka olu bali u ka dun. Bon mun ye fɛn fana ye a tɔgɔ environnement lakana sigida environnement min ye o fana côté ye. Douane bɛ a ka dɛmɛ se olu fana ma cogo jumɛn? I b'a fɔ komi an ka wulakɔnɔfɛn dɔw bɛ yen olu man kan ni minnu man kan ka dun ou bien n'u man kan ka bɔ douane b'o fana lakana. Bon o ye environnement sigida kɛcogo ye. Bon i b'a fɔ komi an bɛ eaux et forêts fana dɛmɛ u ka baara la o sira kan parce que an bɛ frontière la an bɛ fan bɛɛ. Bon o mana bɔ yen sabanan fana o ye objet d'art culture ta fanfɛla ye. Objet d'art ni o ye i b'a fɔ komi yiri mɔgɔninw n'an ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka olu fana lakana n'u bɛ bɔ u ka bɔ sariya kɔnɔ ani yamaruya la n'o tɛ olu fana man kan ka bɔ. Bon an bɛ se ka dɛmɛ fana kɛ i b'a fɔ komi an bɛ terrorisme kɛlɛ frontière la an bɛ terrorisme kɛlɛ an bɛ lakana basigi frontière la. Bon o fana ye ministère de la sécurité ni fɛn fana ka baara de ye mais ani défense ka baara mais douane bɛ o fana kɛ. Bon mission bakuruba saba minnu bɛ an bolo ka a kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na o ye nin mission saba ye. A faamuya an bɛ fɔ halisa k'i waleɲuman dɔn ni explication ninnu a bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ yen nɔ minnu ye doyenw ye u kɔni b'a ye tenni ma u kana fugulan bɛ aw kunna mais u tɛ aw ka laɲiniw dɔn. Kunnafoni ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka hakiliw lakunu ni maa ye fɛn dɔ k'a faamu i bɛ se ka tugu o de la k'o dɛmɛ an bɛ fɔ. O kɔfɛ bi n'an ye sɔrɔko ta fan ta k'a lajɛ an ka bi wulili ka se yan nɔ ka kɛ ni ministre ka yamaru ye monsieur Aluseni Sanu ka se inspecteur général des douanes Amadu Konate ma o jubaju dɔ ye nafoloko ye parce que anw n'a fɔra bi ko doyen dɔrɔn malien bɛ min ye o ye nafoloko ye mais e dun ye fɛn wɛrɛ fɔ n'o tɛ nafoloko ye mais nafoloko in na an b'a dɔn o jɔyɔrɔ ka bon i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o kan l'apport de douane dans le développement économique. Dans le développement économique bon Sikaso ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni sɛnɛ Sikaso région sigilen don sɛnɛ de kan sɛnɛ. Bon o hukumu kɔnɔna na fɛn o fɛn ye bɛ don sɛnɛ ta fanfɛla la n'o ye intrant ye i n'a fɔ komi nɔgɔ ninnu ni nɔgɔ de ye o de ye engrais ye nɔgɔ ani bagaji ninnu an bɛ olu fana fɛn o fɛn ni o b'o sira fɛ an b'a lajɛ ka teliya don o baara la pour que balan foyi kana ye o la parce que an ka région sigilen don sɛnɛ de kan. En ce moment o mana na dɔrɔn an b'an kuntilen o la pour que o ka bɔ o ka se a seyɔrɔ la joona vraiment sɛnɛkɛlaw ka nimisa wasa parce que Sikaso sigilen don sɛnɛ de kan. O ye an ka an bɛ dɛmɛ mun kɛ Sikaso mara la concernant le développement économique. A faamuya anw ye kunnafoni caman sɔrɔ n na jaa jɔyɔrɔ bɛ aw yɛrɛ la hali sɛnɛko ta fanfɛla la ni bisigi in kun tɛ anw kun tɛ nin dɔn. Sikasokaw an bɛ yan nɔ aw ye doyen jɔyɔrɔ dɔ ye hali sɛnɛko bundakun kan
walasa min ye sɛnɛ ye a ka se ka ɲɛ ko engrais ni bagajiw fɛn o fɛn ye sɛnɛkɛ minɛn ninnu ye n'u bɛna ka bɔ jamana kɔfɛ ko k'u nɔgɔya taa ka segiw ka nɔgɔ la kosɛbɛ hali circulation jamana kɔnɔ yan o ka nɔgɔya nin kɔfɛ mon colonel ni an ye a lajɛ bi an b'a dɔn douane ministre ye o fɔ ka nɔgɔ b'o la o de kama an y'a ye san daminɛw la min ye ministre ɲɛma ye docteur Choguel Kokala Maïga au nom du président de la transition son excellence le colonel Assimi Goïta a ye service d'ACT ninnu mun ye jamana wari ɲinina ŋana ninnu a ye premier ministre bila k'a k'u fo ale tɔgɔ la n b'a dɔn kɔrɔ b'a la o kɛnɛ kan min ye douane directeur général ye inspecteur général Amadou Konate a tun bɛ cidenw na minnu taara k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiriw la o la an bɛ aw de fo tɔgɔ ye ɲɛmaa ye mais a baarakɛla ye aw ye de hokumu kɔnɔ an b'a fɛ ka dɔn ni san fila laban in na Sikaso yan aw ye musaka joli sɔrɔ ka don faso waganɛ kɔnɔ o ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ o hokumu kɔnɔna na n bɛna o ɲininkali jaabi san 2021 Sikaso douanier ye so ye miliyari 26 ani miliyɔn 876 ani 76 ani 100,000 ani 83 bon ani murumuru an ye o don faso jiginɛ kɔnɔ. Oui, les chiffres en français c'est nous o ye 26 milliards 876 millions 583 778 francs CFA o de donna faso jiginɛ kɔnɔ budget d'état trésor kɔnɔ budget d'état o de donna ye o ye san 2021 ye san 2021 san 2022 la a nana kɛ miliyari 21 miliyɔn 128 ani 200,000 ani ɲari ni a bɛ fɔ ko 21 milliards 128 millions 602 449 francs CFA o donna faso jiginɛ kɔnɔ budget d'état an b'a préciser kosɛbɛ parce que budget d'état bɛ budget annexe bɛ yen voilà budget d'état o bɛ taa trésor la directement budget annexe o ye bolofara wɛrɛw bɛ yen min tɛ taa trésor la directement mais a bɛɛ ye jamana ta ye mais trésor kɔni kɔnɔ mun bɛ taa directement o ye budget d'état ye bon an bɛ san min kɔnɔ sisan 2023 ni an bɛ o voilà san tilancɛ la kalo 7 la an ye miliyari 10 ani miliyɔn 400 ani miliyɔn 6 bon ani buruburu an y'o kɛ an filɛ yɔrɔ mun sisan et san tilancɛ ka ban a tɛmɛna miliyari 10 kan an tɛmɛna miliyari 10 kan bravo an tɛmɛna miliyari 10 kan inchallah a diyara n ye voilà bi an ye faamuyali sɔrɔ nin kɔnɔ nin bɛ anw ka hakilina n'o y'an ka thème ye nin b'ale fankelen jaabi an y'a dɔn sisan nɔ jɔyɔrɔ min bɛ Sikaso douane na jamana yɛrɛ ɲɛnakili la n'o ye musakako ta fanfɛla ye ka daminɛ san 2021 na ka se san 2022 ma hali an bɛ san kura min kɔnɔ n'an b'o cɛmancɛ la ka ban aw ye caman kɛ o la ka ban an ye dɔ kɛ an b'a jigiya k'a fɔ sanni san ka ban i b'a sɔrɔ laɲini mun kɛra aw fɛ a bɛ sɔn k'o se o ma a bɛ sabati fiyewu a bɛ sabati inchallah a diyara n ye awɔ bi
min ye aw ka mission ba wɛrɛ ye la lutte contre la fraude aw jɔyɔrɔ ka bon o kɔnɔ i n'a fɔ an ye o ŋununukanw mɛn cogo min na ɲɛnaminifɛnw gulɔjuguw furakisɛjuguw marifankisɛw marifanw o ni fɛn caman wɛrɛ hali sisa ko min n'o daminɛna an y'a mɛn k'a fɔ ko Mali douane a jɔyɔrɔ ka bon o kɛlɛli la o kɛkun ye jumɛn ye ka se ka lakana sabati jamana kɔnɔ minnu bɛna furaw ta a b'u bila kojugukɛw la ko i y'a mɛn a bɔnna a sigira sani a ka don k'a min ka tiɲɛni kɛ n'a ma don dun o ye ko ɲuman ye i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o sira kan la lutte contre la fraude. Bon, la lutte contre la fraude ni o ye ka yurugu fɛnw mun bɛ don sira minnu tɛ sira tilenna ye munna minnu bɛ a essayer ka don olu fɛ ani kana bila minna mun yɛrɛ n'a fɔra k'a kana don jamana kɔnɔ fiyewu parce que a tiɲɛni barika ka bon o sira fila bɛɛ fɛ Sikaso douane ɲinan san na vraiment u ye baara kɛ fo k'a dama tɛmɛ sabu n'an y'a lajɛ an bɛna san 3 ni t'a fɔ ka tugu ɲɔgɔn na n'i y'o san 3 lajɛ salon nin wagati la nin wagati kelen na salon douane Sikaso douane ye résultat min kɛ fraude kɛlɛli la ɲinan san na a ye salon san mun bɛ ta a ye o tɛmɛ san tilancɛ la kaban san tilancɛ la salon san mun bɛ ta an tɛmɛn'o la tabarikala an bɛna ka na a kunkun n'a ɲɛɲɛ di mɔgɔw ma sisan n'i ye a lajɛ san 2021 na Sikaso ye nombre d'affaires min kɛ komi ni an ye dossier monté an b'a fɔ o ma affaire ni fɛn min n'an y'a mina ni sira tilennen tɛ n'an ye ɲangili sɛbɛn dilan a bɛ fɔ o ma ko affaire douane na san 2022 la an ye affaire contentieuse mun kɛ o bɛnna 131 ma o 131 wari min sɔrɔla k'a bila faso ka digina kɔnɔ o bɛnna $40 ni $3 120,000 o bɛnn'o ma bon ɲinan san an bɛ san tilancɛ la déjà an ye affaire min kɛ dossier contentieux min kɛ 134 salon san mun bɛ 131 donc an tɛmɛna salon hakɛ la kaban san yɛrɛ tilancɛ la kaban san tilancɛ la o ye wari hakɛ min se jamana ma n'a donna jamana jigina kɔnɔ o bɛnna $40 ani $6 50 ni 4 o bɛnn'o ma 46,270,000 o sɔrɔla k'a bila faso jiginɛ kɔnɔ sisan ka bɛn kalo 6 ma parce que an filɛ kalo mun kɔnɔ an ye dossier caman kɛ mais olu taara Bamakɔ u ma segin fɔlɔ o wari ma fara nin kan ka sɔrɔ an bɛ san tilancɛ yɛrɛ la an bɛ san tilancɛ la an ye nin kɛ k'a dan san tilancɛ la net bon o dun cayara ni salon san yɛrɛ mun bɛ bɛɛ ta ye donc ce qui veut dire que ɲinan an ye lamaga kɛ kosɛbɛ min ye yuruguyurugu ka minɛn don yuruguyurugu la an ye lamaga kɛ kosɛbɛ pour que a ka kɛlɛ ka se a dan na bon ayiwa o de fana kɛra faamaw ka kuma ye n'u ye kuma mun fɔ an ɲɛna ka a gɛlɛya kosɛbɛ a y'aw cɛsiri aw ka yuruguyurugu minɛn ka yuruguyurugu don ni aw ka kɛlɛ aw seko ni aw dɔnko la ka se a dan na wa hakili la ayiwa ɲɛmɔgɔ min b'an kunna Sikaso yan a nana ka fɔ an ɲɛna k'a fɛɛrɛw boloda
wa an y'o fana kɛ k'o se a dan na k'o sabati. A diyara n ye an b'i fo ndɛlɛma la k'a fɔ sani jɛmukan ka ban min ye aw ka musaka bɛɛ lajɛlen aw kan ka mun ɲini san kɔnɔ. Sikaso mara a fɔra k'anw ka 32 milliards 957 millions 750 000 n'o ye miliyari 32 miliyɔn 900 ani 57 ani 150 jate k'an k'o ɲini san kɔnɔ. Bon, sur lequel o hukumu kɔnɔna na o tun ye 2022 ta ye 2022 ta ye sur le an ye sera ka miliyari 21 ani miliyɔn 128 ani 100 ani 2,000 ani buruburu an sera k'o ladon salon 2022 la. Bon, ɲinan ta an bɛ miliyari 10 ani miliyɔn 400 ani miliyɔn 5 ani ɲari an b'o la. I b'a fɔ komi 10 milliards 406 millions 097 436 francs an y'o ladon faso jiginɛ kɔnɔ kalo 6 jate la. A faamuna an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin cɛsiri ninnu na nin baara in a bɛ ka kɛ anw fasodenw de ye n'i y'a mɛn bi an b'a fɔ ko lakana bi jamana ɲɛmɔgɔw wasalen don k'a fɔ lakana bɛ jamana kɔnɔ parce que minɛnkɔrɔ sanna kama n b'a dɔn ni musaka mun ni aw bɛ k'o ɲini a jɔyɔrɔba bɛ o lakana ninnu sara kan parce que u b'a fɔ a bɛɛ la ko ninnu bɛɛ sɔrɔla jamana yɛrɛ ka foroba nafolo marayɔrɔ la jamana jiginɛba kɔnɔna ko ni an ye kɛlɛkɛminɛ ninnu bɛɛ san ye o la Mali dɔ ye an b'aw fɔ jango Sikasokaw ye an bɛ aw fɛ yan nɔ bi waati nɔgɔyara an bolo ka ban mais teliya la an b'a fɛ ka mun dɔn o de ye an ka babu kɔnɔna na a b'a fɔ ma ko réforme ni o ye yɛlɛmaba mun donna aw ka baara taabolo la yɛlɛma mun bɛna don a la fo maaw bɛna ɲɛbɔ douane fɛ ka nɛgɛ douane nɔfɛ jagokɛla minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ sira dɔnyɛkɛ yɛrɛ ye hali n'u jo b'a la o siraɲɛw bɛɛ ka se ka dabila u ja ka farinya n'u ye dɔnyɛw ye o hakili ka sigi k'a fɔ bingani o kuma banna jɛlenya ka sabati yurugu mun ni an b'o mɛn dɔnyɛw la o bɛɛ ka dabila o réforme ni aw boloda est-ce que i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la teliya la. O tɛ baasi ye o réforme ni a bakuruba ye réforme 12 ye o réforme 12 la anw y'an sɔnni sigi réforme 5 kan n'an bɛ k'o lawaleya an fɛ Sikaso mara kɔnɔla la yan. Très bien, teliya la. Bon, teliya la a réforme fɔlɔ Ajival ye Ajival o ye i b'a fɔ komi ni minɛn nana k'a sɛgɛsɛgɛ minɛn sɔngɔ yɛrɛ ye jeli ye sabu usuru mun bɛ sara n'a bɛ fɔ ko recette o bɛ bɔ minɛn wari hakɛ de la donc pour que ka se ka minɛn wari hakɛ yɛrɛ dɔn k'a dɔn ko nin minɛn bɛ san nin yɛrɛ de la pour que nin wari ka se ka sɔrɔ a la a kan ka wari min yɛrɛ di n'a kan ka taa faso jiginɛ kɔnɔ o ka sɔrɔ o fɛɛrɛ boloda la a bɛ f'o ma ko Ajival o ye minɛn sɔngɔ ta fanfɛla ye o ye réforme fɔlɔ ye o kɛra vraiment an ye a nafa ye parce que a kɛra sababu ye ka dɔ fara an ka sɔrɔtaw kan parce que fɔlɔ la minɛn dɔw tun bɛ yen a valeur tun bɛ douaniers échappé dɔɔni mais nin tagabolo kura bolodalen na minɛn a sɔngɔ yɛrɛ o de bɛ sara
o ye réforme fɔlɔ ye réforme filanan a faamuna waati n'o tɛ maa dɔn k'a fɔ réforme tɔw bɛ yen réforme tɔw ndalima la k'a fɔ nin tɛ anw ka nali dan ye Sikaso yan don nataw la an bɛ se ka jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Sikaso walasa ka masala réforme dɔrɔn kan ndalima la k'a fɔ waati ni anw nabɔ la walasa min ye réforme ye an k'a bɛɛ fɔ jamukan kɔnɔna na ala k'o waatiw yira an na ami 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 o kɔfɛ sisan maa dɔn k'a fɔ ŋaniya bɛ aw la a b'a wuli ka jɔ fara na mais maa da y'i seko ye gɛlɛya dɔw bɛ se ka aw ka laɲiniw bali an bɛ don min na bi k'a yira jɛmaa la k'a yira jamana faamaw la k'a fɔ ni gɛlɛyaw bɛ yen ni fɛɛrɛ sɔrɔla la a na ɲɛ aw ma i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o kan les difficultés majeures que vous avez. Les difficultés qu'on rencontre ici, absolument. Elles sont donc, comme a dit l'autre, M. Gaussou, les difficultés, d'abord, on a un problème de personnel. On a un problème de personnel. Le personnel, il est vraiment général hein, au niveau de l'administration des douanes, mais aujourd'hui, on a un problème de personnel clair au niveau de la direction régionale de douane de Sikasso. Et comme elle a dit également, au niveau également des équipements, pour les matériels, pour les engins, à 2 roues comme à 4 roues, on a un problème de besoin. Et quand vous regardez un peu aussi, aujourd'hui la cour de la douane de Sikasso, vous voyez un peu l'état de la cour. La cour, elle est vraiment vétiste. Et si on vous informe qu'il y a parfois des camions qui ont été chargés jusqu'en Côte d'Ivoire, au Ghana ou au Nigeria, c'est en faisant les mouvements à l'intérieur de la cour, c'est là que ces engins-là tombent. Pourquoi? Parce que l'état de vraiment nos émadés ne sont pas bons. On a besoin, c'est vrai que la direction générale, monsieur le directeur général, comme les départements ont promis qu'ils vont changer ça, on attend pour voir. Ça, c'est un problème majeur. Mais les problèmes les plus importants, comme on l'a dit, ça c'est vraiment un problème de personnel. Les problèmes de personnel, on a un problème criard. Parce qu'on a deux frontières. L'autre là, le Burkina Faso et la Côte d'Ivoire. Donc c'est vraiment des grandes frontières et ce sont vraiment aussi des frontières qui sont très poreuses. Donc pour faire un meilleur maillage, pour pouvoir contrôler toutes les entrées et contrôler toutes les sorties, il faut obligatoirement avoir un effectif conséquent. C'est ça les petits mots que je voudrais dire. Enfin. Mot de clôture, M. Mot de clôture, vraiment on vous remercie. On remercie également les hautes autorités qui nous ont donné la chance vraiment de vous rencontrer, de passer cette interview. On vous remercie et soyez les bienvenus. Et les mots de clôture, je ne veux pas également laisser votre micro sans remercier tous les agents qui sont aujourd'hui sous mes ordres. Chérifla Jabara Flebao, nous nous connaissons au Garazé, Saria Blon Jamkan Konobi, Ananga Mawolele, Kapo Pomoko Kawuli Kase, Segasoya, Kaum Bissimila, Kanye Kosebe, Segaso, Douane Yama, Noye, Colonel Atar Agbazed, Anaka Jama, Ouye Ankume, Anga Saria Blo, Aleda no Ben, Henete Akono Makarata Kono, Amafaka Mindo, Amo Yinaluke, Matedo Ono Je. Nous y a au Garzega, Amesegasoya, ni wati nungono, wati were, chagada wera, ana wuli ka soruma, au na jamukan soro, ka ota usigoro la, ka sabu ke Chérifla Jamara so ka jamukan Saria Blo. WhatsApp numero alebe au ka boloka, nyingalu au bo mununge amota ka umogo nyini ko kumanyefo. Ambe ministry fo halisa ka taka segi kola. Ministry so do be ni Jamara sorole akunde no ame bi. Ministry era de anga lettre signé ka fokaf. Jamara dama kanga na Sikaso. Monsieur Aluseni Sanou, le ministre de l'économie et des finances, amba foka walimano chesrula. Anga tele nyamo lettre sebeka ci abaka fo. Bi ministère awni maoma baraka nyon fe. Ministre sura jamana ngono. Ministre de l'économie et des finances akatelenga tamo beka. Ibe ika lanyini bla. Lettre chuma a mele clé fly ibe jabi soro. Ministre sowero be abe kalworobo anga demane bu kayoro la halsa adoma jabi. Mamu moke an mu dala ka fo ko malikura min fara ko ye tiɲɛ ye fɛn mun kun ɲɛna bɔ kalo kelen bi tile kelen o bɛ ɲɛna bɔ ni ministre so in kɔnɔ anw dama tɛ o ye maliyɛnden bɛɛ ye o foli an b'o s'a ma douane tɔgɔ la le directeur général des douanes inspecteur général Amadou Konate an b'a ni a ka direction maa bɛɛ lajɛlen fo mali doyens an bɛ aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ci mun ni aw b'a la aw jɔyɔrɔ ka bon hali lakana sabatili la anw y'o dɔn ala ni sugu sababu la an b'a fɔ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso ya jamukan wɛrɛ kan Saria bulon don k'a gɛrɛ aw la ka kumada di aw ma. Salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.